an balma ani nyakuma bikibara an b'an bolo ka da kulo kan o de ye kulongo ni o ye Bankas dugu dɔ ye Mopti mara la ko kunun kɔni tarata do janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ bingalikɛla dɔw kɔni tara wale jugu cɛjugu ta ka ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni sɛgɛrɛ a ko kɔni kɛla kasaraba ye sabula mɔgɔ 37 ɲɔgɔn na o kɔni de nin tora la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka fɔ la ko mɔgɔ caman kɔni jogina fɛnɛ nin ko in na ko o kɔfɛ fɛnɛ mɔgɔw kɔni dugulamɔgɔ ninnu kɔni olu ka du caman kɔni jenina ka tila ka yɔrɔ dɔw kɔni fɛnɛ ci tuguni hakilila jiginna a bɛ wagati jan bɔ nin ko in kɔni a cayalen do Mopti mara la ni o ye nin bingaliwale ninnu kɔni nin ta a siɲɛ fɔlɔ ye o ko sababuya la jamana ɲɛmɔgɔw kɔni de ye sɛbɛn kɛ ka fɔ nin dugulamɔgɔ ninnu kɔni u k'u hakilila tigɛ ka fɔ nin ko kɔni a tɛna bila tantɔ olu kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɛ fo ka taa tɛgɛ da nin mɔgɔ kofɔlen ninnu kan u ni ɲangini bere min ka kan o ka da u kunna kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunnafonidila dɔ ni ale tɔgɔ ye Ishaka Tambura ale kɔni de kun taara sangafo la u ka dugu la Boni o don kɔni ni bi cɛ ɲɛma da ale kan tuguni o tununu sababuya la kunnafonidilaw kɔni ye jɛkulu sigi jɛkulu min bɛna dɛmɛ don walasa Ishaka Tambura ale bɛ se ka ye cogoya min na o ko sababuya la kumaso minisiri ale kɔni y'a fɔ ko ale kɔni se ko ye walasa journaliste kɔni bɛ se ka ye ka ale na o kɛ an balimaw kibara wɛrɛ mana sɔrɔ nin kɔfɛ an n'o da aw kulo kan ani cɛ ko kulomajɔ la